Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yawan agaira dare dare Habiballahi Muhammadu Takiyullahi Muhammadu الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الأخيار ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. أمي على تنوكا على ولن مندو على من فون سيري راجيا كاني محمد المصطفى تشيلي كهنا جيا بلا جلني أمي كيسي نما دي الله تعالى في على كوكي فولومكو ني لبا مغو كنتيكا أني أصود ني سنمو أنا كصحابة نمو أني جوني fen usenda nola ni bara nyuma keliye ala kaneni aw fara o jama kulu sanman kan ka aw fo ka wale nyuma don aw fen de sogolen bana ni wati na maliko no fo ka tase maliko ka ambi aw bismillah bi wajulu kene ko nana kati sigida kono alslamiya de meton ansaru abulu faraba mimbe kati sigida kono sanwo san utito ko ukani sodia anuka ala barkada yiralila ni sayyidu rusuli bangli mauludu kene babila be ufe mi la selibike anga ciba sanu modin sanu fe asayir Sherif Ibrahim Haidara ni nyine be barai tako sabanama ala sona nyine baro bela jelenkera ka be December kalo masamba fla ani muka ani duru ka ko shirifike selinye kene konnana blasrali kunfolo kera an karamola ka fe anga janga sorolo nyamada kuno abichugo ya minna ni arabu kan kalan ka ba abana mi mani jeybo ke mi mani jeybo fo mi mani jeybo du mi mani jeybi ta oyorola na sorola ko ni chennu ta kun keroye ku kuma tu ni belebele yinko ko ni belebele masigi anfe Bamako Mali kono moso ka jo ala kira jo yorola ka se ka kuma ala kira kuma tugola ka kuma ni qur'ane chinye sisamba soro maliye mi ni jien kono ma mi be jana ma soro o ka ni ma milliard kelen meni che nana ka be sauver wallahi chekoroba nana ka be sauver siga chena kana digila ayaki asigena nyanina ka damne mobtila kana se Bamako yamma ka suspension be ko fe au be boro kalama au be chamandola ode kama kuma dona ko kunni iye ka jakmani shuye wali du kon yani ka tu iki kale kibe do faga o du kon ta jakmani kono fara ka laje ni sigi nyogo nganaji ta kon munko so ikana malu wallahi che chamanye kuma chaman fo ni nchogoro bayima uklala ka seki kana chiye ka do ka foko ja an kuma ra kuno an kuma ka kuma tan kuno siga tena wai an yeni fo kuno ja an kuma ra ka soro ni doni de te ana me anya dombi wallahi nin che ni de me kaka siga tena wai usazi nan sigira bishuna o sigi nona aka kalande o nyekoro shirifu de o nyekoro kadaka nefe ninkene imbela jenenye Haidara deundi Allahu akbar hal nasrullah shirifute abe formule do afamya nendo kadaka dugu dembe ka soro dugu ti faye wa bate jamana dembe jamana te faye bate du dembe du ti faye bate me kuma magobe muna ni ya famu di dron iba fo ko karsa e dumini di hakli be sin ka yete ko ja ko karsa e dumini kanu baga de yo dumini ngode ka boama ni ya awye ninke
kɛnɛ hadari bi su in na nin nɛnɛba in na nin kɛnɛ panpara in kan k'aw ka sokɔnɔna duman to yen siga t'a la Hayidara kanu de don Sherifu kanu de don Alakira kanu de don wa siga t'a la alijanna kanu de don o la aw sara bɛ Ala bolo wallahi an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nin kɛ an ye dalilu ye sini setigi Ala ɲɛ kɔrɔ ni nɛnɛ bɛ ni gɛlɛya bɛ diɲɛ na n'o gɛlɛya dɔ ye nɛnɛ ye an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka don an n'a ci n'a bɛ maa min ka bana juguya bana min b'a la an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a nɔgɔya Ala k'o kɛ bi su in na bonya kama Sherifu bonya kama salli ala rasulil karim na mun gɛlɛya an bɛ bi su in na min na mawuludu su don kira bangeni ni bangeli fɔra belebele bangeni don sinon dɔw ta bɛ dogo de Muhammadul Mustafa Muhammadul Hashimi Muhammadul Tihami Urwatul Wuska sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Ala ko an tɛ ale Ala sɔrɔ ni cɛ min tɛ mais n'an m'a fɛ ka cɛ in sɔrɔ an tɛ se k'a sɔrɔ direct la fo an ka tɛmɛ ale Ala fɛ parce que bɛɛ da jɛlen tɛ anw da ye ɲɔsi mansi a bɛ mugu bɔ a bɛ ɲɛɲɛ bɔ o de la Ala ko k'an ka tɛmɛ ale Ala fɛ yen ale Ala yɛrɛ ka dugawu in lase Muhamadu ma ka d'a kan a bɛɛ bɛ an na o de la an b'a fɔ ko Ala ko nin kɛ Muhamadu ye anw b'a di Ala de ma Ala b'a di Muhamadu ma an b'o de ka bangeni kɛnɛ kan ni bangeli fɔra kaban kuma kɔrɔma de fɔra Abdulahi den ani Aminata den Ala ye cɛ min da ka na diɲɛ lafiyali kama Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a fa tun ye ladiri a ba tun ye ladiri fana ye parce que i b'o dɔn a den de la fa ni ba mana kɛ min ye den de b'o yira kuma dɔnnaw y'o de fɔ ko ni fa ni ba kɛra lɛtiri ye ko den de b'a kalan o de kama an ka maaba tɛmɛnenw tun ye kodɔnnaw ye u ko ko bangeli kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye ko min bɛ cɛ kɔnɔ ni muso ye min bɛ muso kɔnɔ ni cɛ ye o tuma la ko aw fila kɔnɔ ko aw fila ka ɲɔgɔn minɛ cogo aw fila ka sabali ɲɔgɔn ye aw ka muɲu ɲɔgɔn ye aw ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'a bangelen filɛ nin ye n'i tɛ cɛ dɔn n'i t'a muso dɔn n'i y'u den ye min b'u ka furu kɔnɔ den de b'a fɔ o de la an ka bamananw ko a bangena bangeli tɛ kuma gansan ye k'a bɛ fɔ ten a ka tɛmɛ ten Muhamadu fa de ye Abdulahi ko jɔnkɛ Ala ka jɔnkɛ ko cɛ bɛɛ ye jɔn ye i muso bolo i ka sɔn jɔnya ma o de ye Ala ka kɛ o de la i bɛ taa tile baara kɛ ka taa kalo baara kɛ ka nafolo fara ɲɔgɔn kan tuma dɔ la sɔ ni makɔrɔni ka di i ye jɛgɛ ka di i ye cɛkɛ ka di i ye i b'i baw ma ka kɛsuni dɔ sigi ka wariw bila o kɔnɔ k'o fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka taa muso ɲini awɔ i fa bɛ muso ɲini n'u ye muso ɲini nafolo bɛ sɔrɔ ka bɔ e de b'o jɔnya kɛ k'a furu fɛn bɛɛ bɔ ka tila ka na n'a ye k'i jɔ n'a ka kɛnɛya ye k'i jɔ n'a ka balo ye k'i jɔ n'a ka na ye k'i jɔ n'a fɛn bɛɛ ye ɲinan jɔn de ye jɔn ye
o de la Abdullahi ko ala ka jɔnkɛ a jɔra ka jɔyɔrɔ la wa ala sɔnna ka muso d'a ma muso min n'o bɛ wele ko Amina ale de tɔgɔ ko hakilisigi wallahi n'i ye hakilisigi muso sɔrɔ ka ban e t'a dɔn tɔgɔ Aminata ok ala k'a nɔgɔya Aminata kɔrɔ de ye ko hakilisigi muso tubabuw ko ale de ma ko la paix o la an b'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen Muhamadu ba ye Aminata de ye o de kama a lajɔlen Muhamadu la u ye kuma caman fɔ n'u b'a fɔ k'a kɔnɔma mais kuma dɔnnaw bɛ kuma caman fɔ a la mais kuma mako bɛ mun na ko min tun b'a kɔnɔ kuma min na n'a fa n'a ba y'a labɛn ka kumakan don a da k'o ka to a kɔnɔ a kana n'o y'a cɛla la a kana faw ɲɔgɔnnaw bonya a kana baw ɲɔgɔnnaw bonya a k'i kɛ nin kɛcogo la a k'i sigi nin sigicogo la a ka kuma nin kuma cogo la k'o min kun b'a kɔnɔ ni a nana cɛ minɛ n'a kɔnɔ ta o ye ko ala ye a kɔnɔmaya ni o ye k'o de den bangena k'a yira mɔgɔw la ko cɛ dɔ ye diɲɛ lafiyalan ye n'o bangena n'o bɛ wele ko Muhamadu Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi an b'o de ka mawludu kɛnɛ kan Segu n'an sigira o ka kɛnɛ kan o de nana diɲɛ lafiya o lafiya ala y'o de fɔ ko ni nin don ɲɔgɔnnaw sera k'an ka nisɔndiya n'a ye kul bifadlillahi wa birahmatihi fabizalika falyafrahu ala ye kuma ba dɔ de fɔ yan a ye min kɛ Muhamadu ye a ye min kɛ Muhamadu mantonw ye ko o min kɛra Muhamadu mantonw ye wa khayrun ko de ka fisa Muhamadu dɔnbagaw bolo a n'a faamuyabagaw bolo mimma yajma'un ka faraw ka tɛmɛ u ka diɲɛ sɔrɔ bɛɛ kan u ye fɛn fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ n'i ma Muhamadu sɔrɔ k'i ma foyi sɔrɔ Sirifikɛ bisimila kɛnɛ in kɔnɔna na nisɔndiya munyamunya ani bonya ni karama caman kɔnɔna na a kɛlen kɔrɔ kɔ k'a sigiyɔrɔ sɔrɔ kati alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru a ɲɛmɔgɔlakaw kati sigida a dugutigiw imamu ani an balakaw jeunesse nu bɛɛ lajɛlen de bɔra k'u ka nisɔndiya n'u ka nimisi wasa yira ni Sirifikɛ sen doni ye kati sigida kɔnɔ ka se ka taa ni kɛnɛ barikama in ɲɛnamaya an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada mina foli de kɛ ka jama bisimila an bɛ kɛnɛ min kan nin ye ka hɛrɛ kɛnɛ de ye kɛnɛ wasolen de ye nin ye ne ka kɛnɛ de ye nin bɛ n ko ma kɛ ne faw tilera a ma kɛ mɔkɛw tilera ne kɔrɔw ye dugutigiya kɛ yan a ma kɛ olu si tilera a kɛra ne de tilera Haidara min filɛ nin ye Haidara n'a denw kɛra ta a tɛ bala mɔgɔ rɔ Haidara sɛgɛn min kɛ Bamakɔ kɔnɔ an bɛɛ b'a kalama waati dɔ tɛmɛna Haidara bɛ wajuli daminɛ waati min Haidara tɛmɛna wajuli kɛ su in nɔ sini sɔgɔma u b'a minɛ ka taa don kaso la o bɛɛ kɛra Haidara la ale ko Ala ale ko kira mɔgɔ i ka ko to Ala bolo Ala tɛ mɔgɔ janfa dɛ an bɛ Haidara ka Ala ko de la ayiwa an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka sijan ani kɛnɛya di a ma an b'a ɲini a fɛ denw a ye ɲɔgɔn minɛ a fa ye sɛgɛn min kɛ a ka dimi bɔ a rɔ a ye ɲɔgɔn minɛ a k'a fɔ k'a kɛ tile ye n m'a fɔ Haidara a ɲɔgɔn tɛ jamana kɔnɔ dɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ
mais Mali kɔnɔ ya bi Haidara bayango de tɛ Mali kɔnɔ a bayango tɛ yen dɛ an bɛ fɛn o fɛn fɔ a manimanakaw ni a bɛɛ nkalon de ye Haidara bayango tɛ Mali kɔnɔ hali k'a da Haidara a bɛ min kɛ mori de tɛ Mali kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ minnu ka kow sirilen tɛ faamaw la Haidara ka foyi ma siri faama la. An balimaw an tilenna hɛrɛ ya Rabbi Ala ka su hɛrɛ d'an ma Ala k'an ka batow minɛ Ala k'an jurumu yafa jamana bɛ fitinɛ minnu kɔnɔ ya Rabbi Ala k'a dugan ya Rabbi bɛn ni kelen Ala k'o sabata kɔnɔ an bɛ hɛrɛ o hɛrɛ ɲini ya Rabbi Ala k'o nɔgɔya ɲe jamana kalifamɛ minnu ma n'u ye jamana marakɛlaw ye ka taa président na ka taa se a kɔmɔgɔw ma u bɛ hɛrɛ o hɛrɛ ɲini ni jamana Ala k'a nɔgɔya n'u ye u bɛ sera tɔɔrɔ tɔɔrɔ ya Rabbi Ala ka don an n'o tɔɔrɔw cɛ Ala k'o kɛ Ala kɛra bonya kosɔn Ala k'o kɛ sirifu bonya kosɔn sallallahu ala Muhammad o de ye kuma kun fɔlɔ ye fɔlɔ alhamdulillah an bɛ foli kɛ alimamuw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an n'an ka dɔnnibagaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bi naba bɛɛ lajɛlen fo o kuma ka karamɔgɔkɛ yɛrɛ fo n'o ye karamɔgɔ Iba ye ani a bɔnna bɛɛ lajɛlen ka taa se cɛkɔrɔba ma ani mɔgɔ o mɔgɔ cɛsirilen bɛ mɔgɔ sɔn an sari ka ɲɛnamaya ko ɲuman na an ka foli b'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye k'u bɔr'u ka so u nan'u ka so alhamdulillah a bɔra a ka so wa a nana a ka so yan tɔɔrɔ foyi tɛ a sɔrɔ yan alhamdulillah Ala barika la o kɔni o tɛ kɛ abada Ala an bɛɛ ni bi to o da fɛ o kuma an ni bi to o de da fɛ tɔɔrɔ t'a sɔrɔ inshallah an b'a ɲini Ala fɛ an nana hɛrɛ la cogo min Ala k'a segin hɛrɛ la ten maa a bɛna dugawu min fɛnɛ kɛ an ye ka dugawu kɛ an ka dugu ye ka dugawu kɛ an ka jamana ye ya Rabbi Ala ka dugawu minɛ an n'a ma ya Rabbi Ala ka dugawu minɛ an n'a ma an bɛ n'o siriw ka ko n'a ka di mɔgɔ min k'i bolo fila sɔgɔra n'a ka di ye a to yen mais minnu bolo fila sɔgɔra la i tɛ k'ura ɲɛnamaya kɔnɔ abada i tɛ k'ura an bɛɛ bɛ anw fɛn o fɛn cɛsirilen ni an bɛ sirifiw hɔrɔma de la donc an tɛ se ka sirifi ko an tɛ se ka fili ko abada sirifiw bɛ yɔrɔ yɔrɔ an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ yen nɔ an jɔ an sigi an wuli an taama an ni sirifiw de don a bɛɛ lajɛlen la o tuma ya Rabbi Ala ka u to an ye jigi ye Ala ka n'u yɛrɛ sabati karamɔgɔkɛ n'o ye sirifikɛ yɛrɛ ye an b'a deli Ala subahana wa taala a bɛ hɛrɛ o hɛrɛ ni jamana ye Ala k'o nɔgɔya an n'a ye. rahmatulahi taala wa barakatu an bɛ foli di nabaga bɛɛ lajɛlen ma an nisɔndiyalen don su in na an bɛ foli di nin kɛnɛ in ɲɛnamayabaga bɛɛ ma ka foli kɛrɛnkɛrɛn section yɛrɛ la a n'a organisation bɛɛ nabaga bɛɛ an ka karamɔgɔw bɛɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an ka nɔrɔtigi mɔden na ka foli kɛrɛnkɛrɛn nɔrɔtigi den na Iba e bɔra a la i kɛra a ye an b'i fo k'i barikada k'i waleɲuman dɔn i n'i ka délégation bɛɛ Iba i ɲɛ b'a la anw ka jeunesse bi na e de y'a saniya i ye hakilisigi don anw ka jeunesse kɔnɔ denmisɛnninw ni mobili kura i tun b'o ye mais denmisɛnnin mobili kura ni silamɛya a yera e de la n'a fɔra e ma ko kiletigi o man ka bali mɔgɔ la musow a ye tɛgɛrɛ fɔ an ka kiletigi ye Iba an b'a ɲini e fɛ kɛnɛ in bonya kama su in na i ka dugawu k'an musow ye Ala k'e ɲɔgɔnw caya k'a ɲini Ala fɛ nin kɛnɛ bonya kama i mɔkɛ hɔrɔma kama Ala k'an ka jamana kolo suma denmisɛnninw cogoya tiɲɛnen don dɔrɔgu ni dulɔw fɛ i ka dugawu k'an ye nin kɛnɛ in bonya kama Ala ka se k'o jɔ den o den ye e lajɛ o bɛ bɔ dɔrɔgu la den o den ye e lajɛ o bɛ bɔ dulɔ min na dugawu k'an ye an b'i fo ka dugawu kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale y'a cɛ ɲɔgɔnw da Iba aw bɛ k'aw den ɲɔgɔnw da i bi bɔ a la ka k'a ye o man ca an b'i fo Haidara su kora an bɛ foli di an ka marraine ni parrain ma olu filɛ jɔyɔrɔ min na nin ye u n'a ka kan de a bɛ fɔ mérite k'a ɲini Hanisari musow fɛ a y'aw jija an bɛɛ ka se ka ninnu ladege an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an tilenna hɛrɛ la Ala ka su kayira di an ma an bɛ an ka dugutigi fo dantɛ foli min na an bɛ an ka alimamuw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ sefu ye u k'u bisimila
u bena lase min kɛ su in na ala k'a mɛn ni tulo ɲuman di an ma ala ka barika don silamɛya la ala ka diinɛ in jidi ne ka foli belebeleba bɛ taa Ansaru yɔrɔ singulièrement Kati section n bɛ Kati section fo Kati ka bon bi ne bɔra Kalifabugu n'i y'a Kati bonya lajɛ k'a fɔ ko mɔgɔw b'u fara ɲɔgɔn kan ka ni ɲɔgɔnna organisation kɛ ka na kɛnɛ sigi Ansaru tiɲɛ yɛrɛ la a ka tɔn a ka di a ye tigɛba fɔ aw yɛrɛ ye aw ka nin organisation in a bɛ tɔn in kanu don mɔgɔw la a bɛ silamɛya diinɛ yɛrɛ kanu don mɔgɔw la donc n bɛ aw fo dan tɛ foli min na depuis an ye nin bolodara an y'a ye k'a fɔ Ansaru wulila k'u jɔ bi yɛrɛ ne ye taa ni ka segin ko siɲɛ 3 kɛ u bɛ tile kɔrɔ u bɛ ka installation kɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ma dan ye u la an b'a dugawu kɛ ala ka ni ɲɔgɔnnaw cɛya ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnnaw cɛya ala ka jamana in ala k'a basigi ala ka hamina kow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya fɛn o fɛn ma min natɔ sɔrɔ o kan'o tatɔ sɔrɔ o la an bɛ katikaw fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn yani an ka katikaw fo an bɛ an karamɔgɔ de fo a seydi Sharifu Usumani Madani Haidara ale min kɛra sababu ye ka nin jamaba in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an b'a fo k'a deli ala fɛ sijan ni kɛnɛya ni lafiya ala k'o d'an n'a ma o la den min nana nin kɛnɛ in ɲɛnamaya su in na n'o de ye Iba DGP an b'a deli ala fɛ a y'a sen da fa sen da nɔ na an b'a deli ala fɛ sijan ni kɛnɛya ni lafiya ala k'o di an n'a ma sababu ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'a ye sababu jugu ala ka don an n'a cɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka katikaw yɛrɛ sɔgɔrɔ fo nin baara in ɲɛna ala k'a ɲɛ ka d'a ma an balimaw bi su in na kɔni nisɔndiya su de ye yani an ka kuma fɔ ka caya kisa ka ye a la n bɛ ka kuma ɲɛsin an ka karamɔgɔw de ma a seydi Sharifu Usumani Madani Haidara den 3 bɛ Haidara fɛ a ɲɔgɔn tɛ cɛsiri bolo ka bi diɲɛ dara fɔ sisan Haidara ka kalandenw ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ bolo a denw ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ bolo a ka tɔndenw ɲɔgɔn tɛ tɔntigi bolo an b'o fɔ n'an bolo 2 ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka kuma ɲɛsin Kati section ma ni ne jɔlen kɛnɛ in kan bi ala ni Kati section sababu k'a fɔ ko ne bilara ni place in na bi seko tɛ kalanko tɛ ladiriya min bɛ tɔndenw na o de don n'o tɛ foyi tɛ ne fɛ kuma in ya ne bɛnna ma a diyara n ye kojugu ka foli lase section ma ka foli lase sous section ni Kati tɔnden bɛɛ lajɛlen ma foli lase Malibugukaw ma o tɛmɛnen kɔfɛ an ka karamɔgɔw Kati udu karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma cɛ ani muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ n bɛ fɛn min fɔ Haidara ko ni a ka di mɔgɔ min ye i b'i ɲɛsin a ma n'a ma i b'a to yen bon i ka sɔmi kana a juguya dɛ n'i ma kɛ a ɲi ye kana a juguya n'i y'a juguya n'i ma sa a ka k'i kɔ i bɛ malo a bɛ k'i ɲɛ musolen ɲɛna ko ne bɛ bɔ ka naba bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso kan min m'u natɔ sɔrɔ o kɔni u tatɔ sɔrɔ k'a ɲini ala fɛ maa o maa sigira kɛnɛ kan maa si kana wuli ni hami wuli bɛ ye ala ka bɛɛ hami wuli sijan ni kɛnɛ ni labanko ɲuman ye ala k'o di jama silamɛ bɛɛ lajɛlen ma n'o bɔra yen an bɛ jɔn kelen fɔ sa belebelew belebele ye jɔn ye a seydi Sharifu Usumani Madani Haidara n'i y'a ɲɛ kɛnɛ kaɲa bi o bɛɛ nin cɛ belebele ka sababu de ye nin kɛnɛ a ɲɔgɔn tɛ diɲɛ so kɔnɔ n'an bɛ min kɛ an k'o kɛ foyi tɛ ne fɛ foliw yɛrɛ dɔrɔn kɔ k'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di karamɔgɔ n'a ka denbaya ma an ka Kati section sijan ani kɛnɛya ala k'o d'an ma ala k'an n'u wasa ala k'an n'u kɔrɔta an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ Mali silamɛ bɛɛ ye ka dugawu kɛ Mali finitigiw ye karamɔgɔ ko tɛ k'an k'an yanto rɔ Mali finitigiw ala k'u kisi ala k'u tanga ala k'an n'u wasa ala k'an n'u kɔrɔta ala k'an kɛ tile ye jugu ɲɛ k'an ye u bolo ka n'an sɔrɔ ala k'o kɛ n'a ka se sirifuw bonya kosɔn sallallahu nabi بمجيئك يا صاحب الكرامات ومفاتيح الجنة مدير العام جادت كريهتي بهذه القصيدة البائية من بحر الكامل هاكم النصر سبت النبي علاك
faka khitoba ala kira modinge e ka korota o temena kuma kela ko kuma ka o te sega foka sa dama ya man hawa min khislatin alqaba ne ko be ala kira modinge de ma mu ye jonjo soro ka bo jogo nyuma kilingin la bela jelina man nuruhu mala al amakin kullaha no ko be ala kira modinge de ma mu nore yi fantan nani bela jeli labo wa hada bihi ajaman kaza araba amma dawma aklala ka kandali ke ni nore yi shiya wɛrɛw la minnu tɛ arabu ye ani arabu parce que baya di farafin ma ya di arabu ma ya di shiya bɛɛ ma zaka alfata huwa anta iba haidara o fulangɛni mun bɛ ka ko fɔ o tɛ mɔgɔ wɛrɛ o ye e iba haidara di khulukan tarakta wara aka atiraba jogo ɲuman na e taara k'i filangulu bɛɛ lajɛlen to i kɔfɛ i filangulu bɛɛ to i kɔfɛ jogo ɲuman na jɔn jogo ka ɲi ni e ta ye anta alfata wa akhul fata bi takhallukin e iba haidara ye funangedi wa funange fana balmake di ye Sherif Ahmad Tidiane Haidara Badara Ali Haidara o balmake di ye olu fana funange ni jogo nyumaya ye koni as'atahu min haythu kunta niyaba e Sherifu kuna wulu yoro la ni Sherifu nona bla o kenega ya kuna wulu za amal ida anna nubaha ghanaimun jugu ya miri ka fo e iba o bi kulekule minge réseau sanfɛ kay tɔgɔ tiɲɛ ka kumalangolo fima ko ye nafa de olu ye quoi ko yo kele ga victoire de sɔrɔ min kalfi kamera yufidu tilaba o ka kamera o kɔfɛ kɔni a b'o ɲɛna o b'o mun kɛ ko ka ɲini fɛn ko o bɛn'o nafa k'u ka ɲini fɛn sɔrɔ la yankusul udwana idha akarimin mɔgɔ baw ka bonya juguya o tɛ foyi nagasi ka b'o la hali miskala zarati inna nubaha fala yaduru sahaba ikado wulu ko kulikan o te fuike kabanogo la amela fokala barkada shina ambe na kumani coordination mimbe katia ale e kurayan saro konana ale be région niveau la section woro de ba konana anyemogo ba no ye yakuba samaki ala sona obenga yana sisa tonka barala u ye foli kan do anda koni DGP sera keneka anga foli kerenkere ayi la ko ka foli folo ka di section mogoma u ye ni mbara min kenye kay kati kuna wolo o kofe ko ka DGP fo DGP ana foye masake ko DGP directeur général du paradis alakira alayhi wa salam kafiru de ya togoda ko el amin Mohamed miye dana mai o togo yin jara alakira la fokana se bima ere jugu kelew olu ere de ni togo dayila ko DGP ko le directeur général du paradis wa atogo kuray niye wa ansaru ere jena na togo yi wa togo na dayila sa fo lahara wa ni ala sona surprise babta ke lahara fene ala ko ke DGP ki nanga kati ka jaranye ambifu ikoroke ga kuma amoke ka ngapuma kunche noye Ahmed Tidiane Haidara ale de ko on demiseni ki kani disi goshi ki che kanyi ko kada ka ko ti ka che yayi ko ti ka muso yayi ki disi goshi ki jogo kanyi Ambi Excellence, Monsieur le Directeur Général du Paradis, Ambi Folide Ama. Anga section président Folibe Aye, Anga Lakanala Barao Folibe Oluye, Ani Mama Bikena Kaya Ambi Folide Bela Jelema. Neka Nyamugo, Noye Wudu Nyamugo Yoko, Anga Kuma Utogola. Nyamugo ya jira aka Folibe aka Karamugo Bela Jele. Karamogo binane ani wolovla o de bi section in kono sous section wolovla comité binane ani duru Karamogo binane ani wolovla na tani nane olu bi lasilike no ye wajule ga walanda karamogo be aya garibu bi karamogo do fana bolo koloshi tugu fana be an fe ya minu bi koloshi samana dugu klafe
o la a kɛ man di an na bilen koyi. Monsieur le directeur général du paradis, kati karamɔgɔw ko k'u b'i fo k'u kun bɛ ka don min kɔnɔ ko don in sera ko an ma ɲinɛ i ka walanda dilenw kɔ sigi tɛmɛnen in na a kɛra i n'a fɔ e ye katika ye e kumana kumasen minnu kan o bana yɛrɛ de bi yan misiri caman e ma kuma o kan e ma kuma gulɔko kan o kɛra o alijinɛ tiletigi ɲɛmɔgɔ ko k'u bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini fɛ ka ɲɛsin karamɔgɔw ma heske kati ansar karamɔgɔw wallahi a caman bɛ o man kɛnɛ mais alimamuw do u ti sɔn juma ka tɛmɛ u ka sabu u bɛ kutuba min di a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ mɔgɔw bɛ nin lasilikɛla ninnu na n'u taara duguw la ka dumuniko ye baara de ye najini ti bɛn u ma tulu ti bɛn u ma mais o bɛɛ kɔ u bɛ k'u yɛrɛ di monsieur le DGP yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la o la an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini i fɛ i ka ala wele an b'a dɔn alijinɛ b'an ye koyi k'an to e kɔ an bɛ don mais diɲɛ hɛrɛ in dɛ an b'o dɔɔnin nɔfɛ fɔlɔ i ka dugawu kɛ kati ye walasa waritigi silamɛ hakilima ka caya kati. Ola an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na mɔgɔ mɔgɔ y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka se an ka kɛnɛ in kan yan an ka foli bɛ a bɛɛ ye. O la sira kan an bɛ foli fɔlɔ an ka dugutigi la ale min sɔnna n'a ka si kɔrɔbaya bɛɛ ka na sigi nɛnɛ na ka fara an kan yan k'a yɛrɛ dɔgɔya an bɛ a fo ka tila ka alimamiw fo ka dakuruɲɛ fila la an'u k'u ka baaraw to yen ka na fara an kan an b'o fo o la k'an ka foli lasegin ansaru bɛɛ lajɛlen ma n ka komite 45 sous section 7 ka ti section kɔnɔ an bɛ a bɛɛ fo ka fara biro mamuru bɛɛ lajɛlen ka n ka foli bɛ o ye kɛnɛ sababuya ni komite ni sous section ani ka fara birodenw kan olu de don kɛlɛ tɔgɔtigi ani kɛlɛ cɛfarin tɛ kelen ye anw ye kɛlɛ tɔgɔtigiw ye nka olu ye kɛlɛ cɛfarinw ye an b'u fo u ka cɛsiri la ka kɔfɛ ka kuma ko labɛnnaw bɛɛ fo organisateurs olu de ka cɛsiri bi kɛnɛ ye a cɛ ɲɛna tan kabi kunu dɔw sila yan kabi dugu jɛla dɔw bɛ baara la yan fo ka se sisan ma kɔma baara in ka se ka kɛ wasala an bɛ foli kɛ organisation bolofara bɛɛ lajɛlen ye ka tila ka foli kɛ an ka denfa ye Amadu Tarawele an ka cɛkɔrɔba an b'a fo ala sɔnna bonya in dila a ma a y'i bolo fila don a kɔrɔ a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ ka tiya a dogolen tɛ o la tɔnden bɛɛ ka faamu ani cɛkɔrɔba bɛɛ o bɛɛ n'a ka don don ni min ka waleɲuman dɔn don sera don min na o bi kɛ a ɲɔgɔnw ka caya nka ala sɔnna bi ka bita in bonya di ale de ma an b'a ka kɛnɛ kan ka deli ala fɛ ala ka fanga se k'an ka musokɔrɔba yɛrɛ fo n b'a Rokiya Konare Kalifabugu ni kati donna ale san caman ka kɔn bi ɲɛ a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ la section y'an kanu ni makɔrɔba fila ka ɲinɛ bonya di u ma denfaya ani denbaya ka kɛɲɛ n'u ka cɛsiri ye bɛɛ lajɛlen kan don min na kɔfɛ ni min ta don se la o la an b'an ka foli laban ni an ka sirifukɛ yɛrɛ nka yanni o cɛ an ka sous section Yelekebugu u ka jama kun kan ka na o ma yan sɔrɔ ka kɛ ni jamana gɛlɛyaw ye ko k'u ma se ka taji sɔrɔ ka yan sɔrɔ o kɔni ŋaniya bɛ an fɛ yan ko k'a ɲini sirifukɛ fɛ a ka dugawu kɛ o ye ka foli lase sirifukɛ ma sirifukɛ ni layidu tigiya sirifukɛ ni danaya layidu n'a kɔngɔ n'a minɔgɔ y'an minɛ n'an y'a ɲini an b'a ye aw de ka so sabula aw de layidu kuma fɔ ka tila k'a waleya ni waati in de la Seyid Sherif Ibrahim Haidara ni ale de ye jeunesse bɛɛ lajɛlen ka misali ta yɔrɔ ɲuman ye ni waati laban in na a bɔra ka bilasiraliba kɛ kɛnɛ in kɔnɔna na muminun ni alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ni tasi caman sɔrɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw an ka janga ka sɔrɔlenw ɲɛmada ka ala waleɲuman dɔn ka ala barikada ka sɔli kira Muhamadu Mustafa ka sallallahu alaihi wasallam ana so dinga sanumaw ana ka sahaba ɲuman ka
kumakan k'an sinsin ni Ala subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye Ala min ye ne ni aw dusukun nɔrɔya ni limaniya ye an b'o Ala fo o ye foli belebele ye jɔn ma n'i ye Ala ko kɛnɛ kan i kan ka Ala fo danti foli min na nɛnɛ b'a 12 la e sigi fila la ko kɛnɛ kan kana nɛnɛ in jate dɛ anw tɛmɛna dɔw la sisan jibukunkuru ni b'olu la olu bɛ diɲɛ nɔfɛ o ma dɔn ko fɛn wulila yɛrɛ o kuma ni diɲɛ sera ka ɲini ten diɲɛ ɲinibagaw fɛ nɛnɛ t'u bala la san t'u bala la san bɛ gulɔmina bali gulɔta o kuma e mɔgɔ min ko i bɛ Ala fɛ n'i yɛrɛ ye Ala ko kɛnɛ kan Ala fo nɛnɛ man k'i décourager san man k'i décourager foyi man ka e bali Ala ko in na fo ni dɛsɛ yɛrɛ nana an bɛ Ala fo Ala min ye an dusukun nɔrɔya ni limaniya ye an b'o Ala fo nka o kɔfɛ a nisɔndiyalen don bi danti nisɔndiya min na ka katikaw fo kati dugutigi an b'a fo a ye kuma barikama ni kuma nɔrɔma min fɔ sisan a dugutigi an b'a fo ni dugutigi ŋaniya ɲɛna dugudenw bɛ ɲɛ dugutigi sijan ni kɛnɛya b'a la bolo Ala k'a di yɛrɛ ma i ye ladilikan min fɔ Hayidara denw ye ko an y'a mɛn an bɛ dɔ fara a kan tɛgɛ in bɛ to ɲɔgɔn bolo sa ila yomil kiyama o kɔfɛ m'an ka alimami fo n'o ye Kati alimami ye Sɛkinɛ Jara Jaralaka don wa kɔni o y'an den ye an b'a fo hasidi tɛ alimami bɔra ka kuma min fɔ a bɛɛ y'a mɛn n'i ye nin kɛ mɔgɔ dɔ ye a t'a fɔ tan cogo la olu siw jɛra ka ban k'u ka baaraw bɛɛ bila kana Iba kunbɛn yan kana nin kumakan ɲuman fɔ Iba ye sababu b'o la diɲɛ fɛn bɛɛ hasidiya ka bon nka Ala ko mɔgɔw Ala ye hasidiya don anw da la o ka jugu jeliw ta ye bilahi anw taara yɔrɔ dɔw la tournée dɔw la chrétiens nana a ma kɛ rojo chrétiens nana kunbɛn ka tila ka wari d'an ma chrétiens ka wari d'an ma k'an kunbɛn ka tila k'a fɔ u ka bɔfulu b'an ka bila la an ka Ala ka diinɛ lase a la chrétiens wala sali u ka église ba ko sali bɛ yen n'an mago jɔ bɛ kɛnɛ na an ka taa église la an ka taa bara ci ka mɔgɔw wele ka na ɲɔgɔn na chrétien o y'a dɔn ne don dɔ t'a la mais ko an kana mɔgɔw wele ka na an ka danaya ma dusukun chrétien ɲɛmaa y'o kɛ nka don alimami dɔw tun b'a fɛ ta ka mɛn an ka mobili la o kuma ni Kati alimami y'o faamu k'a fɔ ko silamɛw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma silamɛw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o de bɛ silamɛya barika k'a taa ɲɛfɛ ani ka ɲuman fɔ i silamɛ ɲɔgɔn kan i bɛ min dɔn a la hali ni e n'a tɛ taabolo kelen na taabolo kelen ye jumɛn ye peut-être i bɛ se ka ne tɛ amisaru mais taabolo kelen bɛ diinɛ foyi tɛ Ala bolo inna diina inda Allahi al-Islam an bɛɛ bɛ jɛ o silamɛya kelen de la mais furu minnu bɛ yen o ye bɛɛ n'i ka faamu ye
ni ne bi seli ne y'a faamu n ka n tɛgɛ minɛ o ye ne ka faamu de ye e k'i tɛgɛ minɛ bon ne min fana bi n tɛgɛ bila ka seli ko e kana ne kɛlɛ n ka tɛgɛ bilali la an ma ɲɔgɔn faamu furu o de la mais an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jumɛn na o ye silamɛya diinɛ an ka ɲɔgɔn minɛ o la mais hasidiya fɛ n di maa wɛrɛ tali fɛ ɲɛfɛ fɛ karamɔgɔw kɛra ɲɔgɔn juguw ye bi bilahi n'i ye mugu di Mali karamɔgɔw ma a kɛlɛ ka jugu jadisi kɛlɛ a bɛ ne n'Ala cɛ n'i ye mugu d'an yɛrɛ dama ma yan ka di ne Bamakɔ an b'a tigɛ ɲɔgɔn na yan a bɛ kɛ dɛrɛ alimami an b'i fo wallahi ni ce Ala k'i sara an ye ne wele da Mali silamɛ an ka ɲɔgɔn minɛ dɔ kɛra fara-farali n'an minɛ e ma mɔgɔ min ka bonya d'a ma e ka kuma tɛ se k'o Ala ye mɔgɔ mɔgɔ bonya n'i ye n'i sɔnn'o ma Ala b'i yɛrɛ bonya a ye dɔ di yɛrɛ ma o i jɔn o ladi sinon i bɛ ka taama i sen fila namaraw tɛ jamana Ala kun tɛ se k'e k'a ye a ma jɔyɔrɔ dɔ d'i ma e bɛ hasidiya min na ko karamɔgɔ wɛrɛ kana taa ɲɛfɛ e y'u ta ye nkalon ye de Ala k'u ta tiɲɛ i b'o kaliwa min donni na o ko Ala ye jɔyɔrɔ d'u ma n k'a ye dɔ di e yɛrɛ ma n'i bɛ ka kaliwa n'i bɛ ka kɔlɔsi wurudenya kunjugu kan ni tɛgɛ de dɔw wolola o bakitɔ de munna Ala ma e kɛ bakitɔ ye fitiri waleya min ka jugu fitiri waleya bɛɛ ye Ala ye min d'i ma ka jɔ o la k'i ɲɛ jɔ ka yɔrɔ wɛrɛ lajɛ mɔgɔ bi keleya n'i y'a sɔrɔ dɔ bɛ yen o bi si ka wurudi kɛ su fɛ i y'a ɲininka ko a bɛ ba kelen kɛ i yɛrɛ taar'i sigi k'i finna ba saba kɛ o de ye cɛya ye mais Ala nin ko a bɛ ba kelen kɛ ayiwa ne bɛ 100 la Ala y'a ka kɔlɔsi juru tigɛ o ye hasidiya de ye o tɛ keleya ye bon anw ta bɔra keleya la k'a kɛ hasidiya de ye i ma mɔgɔ mɔgɔ ka ko dilan i tɛ se k'o tiɲɛ o tuma silamɛw karamɔgɔw a ye ɲɔgɔn minɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ bilahi diinɛ in bɛ taa yɔrɔ la an sigi tɛ ni min ye wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu Ala b'a ka kumakan dɔ ka tɛmɛ e ni ne kan a b'a dɔn ko mina y'a fɔ a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na aw kana fara n'aw farala aw b'a ye wa an y'a ye bi an m'a ye bi ne ye karamɔgɔ dɔw ye kogo sanfɛ o tɛ se k'u su i m'a dɔn an farala de n'i y'a ye ɲɛdɔnya bɛ kɛ dɔ la ka dɔ sigilen to i m'a dɔn an farala de ne tɛ dugu tɔgɔ fɔ bilahi lezi la ilaha illa huwa dugu dɔ filɛ an kɛrɛfɛ u y'u ka kalanden dɔ minɛ ko dɔ de tɛmɛna karamɔgɔ dɔ ale yɛrɛ ka kalanden tɛ dɛ c'est-à-dire karamɔgɔ wɛrɛ de bɛ yen i b'a dɔn extrémistes o fɔ mutashadidu ninnu o mɔgɔw b'anw yɛrɛ cɛla yan wa u caman b'an ka jamana kɔnɔ yan olu yɛrɛ sɔn tɛ maa si ye n'u tɛ bon o mɔgɔ qualité dansagola ninnu u ti maa to yen u bi bɛɛ fa nɛni u bi bɛɛ ba nɛni ko diinɛ tɔgɔ la o dɔ de taara u ka jamana kan parce que a ɲɔ ɲɛnaw ne fɛ yan mais jamana dɔw ma sɔn n bɛ ka silamɛw ka bɛn de f'i ye n'an bɛnna Ala b'an dɛmɛ mun kɛra u taara olu ka sekuba dɔ ta ko o nɛni u ka misiri la i n'a fɔ anw daw b'a ka nɛni ya cogo min olu ka kalandenw ma fila kɛ dɛ u ye remorque fa de hadamadenw na ka taa juma entouré a ma ja dɛ an karamɔgɔ ye bugɔli da misiri kɔnɔ mɔgɔw kan bon
kabu boro la eta ya ye c'est-à-dire o force de démonstration de o manga ke ka eta balole tout u ye mɔgɔ minnu ye ordre di u taara tigi minɛ karamɔgɔ wɛrɛ de y'a ye u taara o tigi minɛ ale ka kalandenw tɛ dɛ ale yɛrɛ ma nɛni dɛ min nɛni o de ka kalandenw ye nin kɛ tan mais a y'a ye o ka kalanden dɔ de minɛna parce que ko dansagola ninnu y'u ka karamɔgɔ nɛni u taara u défend u dusu y'u kɛɲɛ karamɔgɔ dɔ in ye ci bila faamaw ma a ko ni fitiri y'a sɔrɔ u bolo u bɛna dɔn k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen bɛ kɛlɛ in na fitiri ma se billahi al-azim u y'a bila n'aw farala ɲɔgɔn kan union qui fait c'est union qui fait la force o tɛ wa arabukan na itihadu quwwa n'aw farala ɲɔgɔn kan aw bɛ fanga sɔrɔ wa aw bɛ se n'a fɔra ko a da ɲɛsira rojo ma sisan ko rojo minɛ ko Iba ka min bɛ sigi Iba kɛrɛfɛ u k'a k'a la a y'a tin di a kɔnɔ alimami dɔw yɛrɛ bɛ kɔlɔsi ta k'a tɔ tin di a kana se ka fariko don a ni faamaw cɛ k'a tɔ k'a kɔnɔ n'an bɛnna an bɛ se o tuma Mali karamɔgɔ a y'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye ɲɔgɔn ka ɲumanw fɔ Ala b'aw bonya yarabi kati alimami ye min fɔ Ala ka a baraji segin ma amin an bɛ le 27 12e mois 2025 waatiw bɛ ban a ka janto ni yɔrɔ la ka katika bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔba fɛn fɛn bɛ nin kɛnɛ in kan k'u fo k'an ka ansaru cɛw fo k'a musow fo kanubaga fɛn fɛn bɛ an ka foli bɛ nin bɛɛ lajɛlen ye rojo musow fo dɛ ɲɛ bɛ nin fɛn fɛn na a caman ye muso ye ɲɛ bɛ ji minnu sigilen la tabali maquillage n'i ye muso poche kɔnɔna bɔ a la tɔ b'a tɛ namunana in filɛ a bɛ kule gansan de la nka a tati bɔ ka caya muso de bɛ k'a di n'olu kɛra i fɛ ka ban i mago kɛ ɲɛna an bɛ ansaru musow fo ani kanubaga musow rojo yi janto nin na ni musow kɛra i fɛ i tilala nka n'o banila i ta tiɲɛna Ala ka n'u banna Ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma nka Ala ka n'u banna muso ka bon an bɛ ansaru musow fo u bɛ jɔyɔrɔ la bi a ma nɔgɔn dɛ min bɛ f'u ma min bɛ da u kan an b'a bɛɛ kalama mais u kɛn bɛ k'u jɔ ni drapeau ye u fa bɛ ka nɛni u ba bɛ ka nɛni ni Ala ye nɔfɛ mais u jɔlen don ni drapeau ye an bɛ ansaru musow fo yɔrɔ o yɔrɔ ni musow tugura i kɔ i bɛ taa ɲɛfɛ u bɛ min dɔn i t'a dɔn a ma kale da cɛ ɲɛ fo lahara a tɛ se ka taa kɔfɛ a tɛ se ka taa ɲɛfɛ a bɛ cɛmancɛ la halisa ne m'o fɛ yen muso dɔ bɛ yen a banana i fara t'u la dɛ u bɛ min dɔn i t'a dɔn o de la n'u tugura mɔgɔ min kɔ i bɛ taa ɲɛfɛ mansi b'u la hali sitanɛ m'o y'a ɲɛ mun kɛra bana gɛlɛyara muso kan a banana k'a bana fa yɛrɛ y'a dɔn a bɔ man d'a la a ye cɛ wele ko nin bana in a gɛlɛyara ne tɛ bɔ nin na cɛ ko i tɛ bɔ nin na e kan'o fɔ sa i b'a dɔn i b'o ci ka bɔ maa da a ko nin tɛ kulonkɛ a ko ne tɛ bɔ nin na a ko mɛ n b'a fɛ i ka layidu kelen da n ye min tɛ bɔrɔtɔ cɛ ko o ye jumɛn ye a ko n b'a fɛ i ka layidu da n ye n m'a fɔ i kana muso wɛrɛ furu dɛ parce que n'an bɛ hayatu la mɔgɔ bɛ jɔ o la mais n bɛ fɛ i ka parce que n ko ka tigi a ko cɛ ma n m'a fɔ i kana muso wɛrɛ furu dɛ mais n bɛ fɛ i ka nin layidu in da n ye a kana bɔrɔtɔ an ni ɲɔgɔn cɛ cɛ k'o fɔ parce que cɛ y'a mɛn ko
ma f'i kana muso wɛrɛ furu m'o fɔ dɛ cɛ hakili sigira cɛ ko kuma a ɲɛfɔ Allahu akbar a ko ni ne sara n t'a fɛ fiyewu i ka muso wɛrɛ furu fo n kaburu bɔgɔ ka ja Allahu akbar fo n kaburu bɔgɔ ka ja Allahu akbar cɛ ko o ka nɔgɔ kojugu wallahi miliyadu d'i ma n ka la kuranɛ mana ne ti muso wɛrɛ furu f'i kaburu bɔgɔ ka ja n sɔnna Allahu akbar n'an taara kaburu dɔ la ni janaja banna n k'an bɛ kaburu arrosé a tɛ kɛ Bamakɔ yan ka ji funfun kaburu kan k'an kɔ don ta a ko fo de ji ka ja o ye waati jan ko ye tɛ tile kelen ko ye cɛ kɔrɔtɔra a ko e k'a sɔnna o layidu dira ala y'a kɛ muso fatura u taara janaja kɛ sɔni muso ka fatu a y'a dɔgɔkɛ wele bon muso fatulen cɛ bɛ to ka taa ni ka segin kɛ muso kaburu la a bɛ to ka taa ni ka segin kɛ muso kaburu la a na o na muso kaburu la a bɛ n'a sɔrɔ a ɲikin bɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen ayiwa o kan ka ɲɛɲini cɛ dabali banna dabali ba ko don ka kalo kelen sɔrɔ o la kalo fila saba i b'a dɔn cɛ dɔw bɛ hali n'olu muso banna u tɛ se k'u muɲu kalo saba i b'a sɔrɔ u bɛ dɔ bɛlɛnin na maa si tɛ maa fɛ koyi i nɛgɛlen don n'i bɛ min ɲini ala cɛ a kɛ n'i m'a kɛ i ta na cɛ cɛ in den fɛ muso in den fɛ sisan kalo fila ayiwa cɛ kɔni bɛ taa kaburu la a bɛ taa sɔrɔ ji bɛ ka woyo dɔrɔn cɛ dabali banna samiya tɛ dugu bɛɛ jɛlen don hali baganw minɔgɔ b'u la nka kaburu in kɔni ji bɛ ka woyo dɔrɔn a kɛra baara ye kalo kelen kalo fila saba fo bɛna don kalo wɔɔrɔnan kɔnɔ a dun tɛ se k'a ta o a ye layidu di cɛw bɛ yen minnu bɛ sa u ka kan kan من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ajaro be billahi nuku mango sayabu soro ay ledu ta muso ya kwati fulana ta fo kaburu bo ka ja obma fo kalo woro chebo ga wasi ati jato do bo do la chego aywa amana ke mi ana jiboro ni wallahi nera titatu nana shi kaburu na ka kile shayida soni zira fajirin bulambulani canya bi muso dogo kela wa ki cele ka do alo zarba afale jila wa ga kaburu arozi alako karza enyemuye ako wallahi ne rekone abike chodi soni ngorom ndogom so gabba ako ngaleju do dama ndimi do foka se lahara do ma ne ngoy jumay ako foka ta se lahara jodo ma dongo do abanyi ni ngana arozare bo akaburu ka do manil fan manil jabar manil mu'i manil mumita manil nas manil kayf wahidu ya rabbi ala ka hera ka amin labango nyuma ala ka dama an sigira hera la ala ma wula hera la foli ni tan ni me keregere ku lase awdima aw minu nawti sege nawti nyime ka osogalin tana mali kono foga tase mali ko kan nin kunye anye kati sigida konnana alsalama de meton ansar wa bulu foraba min beye sanwosa obiuka ala barkada nu kan istodia irani sayyidu rusuli bangliye ni nyine taro bela jilin kera ka be december kaloma samba fla ani muka ani duru kena minni anyana mayara sherifi kefe sayyid sherif ibrahim haidara dgp alhamdulillah
a kɛnɛ kɛra wasa ye miiri ani taasi caaman sɔrɔla alisilamɛ jama fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinakaw an bɛ ala deli bilasiralikan minnu dira a mɛn kulo ɲuman ala k'o di an ma a mɛnni kɔfɛ k'a taga baara kɛ o ka boni a bɛ ala k'o nɔgɔya ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka kɛ mawuludutigi bonya kama ani mawuludu yɛrɛ hɔrɔma kama ala k'an ka jamana in bɔ bolo la ala ka basigi don jamana kɔnɔ ka hɛrɛ jiri jamana in kɔnɔ ka hɛrɛ jiri jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shukran lakum wa barakallahu fikum Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira ala kira ya Mamado, Taki Ulai Mamado,